les 7 jours qui font le Mali. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. Folie ani toni ame oblakola se Maliche ani muso demise ani maba koro bela jelema amunun kemeka M7 télévision swandi ni watina folie bidi au bela jelema antine mauko munun sokolindo radio emergence la FM lumière bikononto ani kele tomi murumuru duru fiesuru amunun kemeka swanti o strafe ami foli di aw fenema munun be kana je Facebook direct la ami foli di aw bema Mali kono ani Mali koka mamunun sokome M7 la ami foli di aw bela jelema aw ka jemuka wati sira aw haklinata jemuka toko de yoye aw haklinata abe pmadi aw ma ndene tarata araba alamsa juma neke kanya muka sangata katabla neke kanya muka sanga binani wati o sera o pmana ni wati na résidenten obe seguba balo ani lasine balo blo amu fo ko bara ko akan kosobe andi ne ka sirili kofi kulubali fo sirili kofi anya jamu yeleme ka daka a jamu jalo nga anya bo jalo yala bi ka ke kulubali ne ka ubali blo korojo kulubali minyi ka do ka fo ketela ka ufaye ne be kene kono bi shina ka minyi division na blobe ami foli damo antine suru maiga ko streaming ami foli de amonu watina alebe ka ambla Facebook directila opma ami bela jele fo ka bela jele walimando bara bela jele be ka kolosi amadou jara e bradox sirili kofi barob na ke femi ngabi o de be talike seda o mo yi sanction min taka Mali segere ibaye ka fo sanction konin kera abi klefla bobbi o nga anya ye ka fo commerçant do be jagokela do be olu de be ka goleya damna kabi kele amago bi jo fe mununa les denrées de première nécessité no de malide mago bi jo fe mununa dumuni fe mununa kudun malide mago bi jo dumuni fe mununa kusa haramadan tikeni fe mununte ako ado so be ka goleya de ani mi metalike fe wara la munu yere be na amago bu jola ni dumuni fente olu songo be ka guleya embargo damna bali sanction damna bali chendo kuma do be ngunu na ni ode alama hinna Ibrahim Bokar Keita alay alika kalfamna ala o ka janaja na man fili na men nyene ko abulodale do ka bla juma dola sedaw ko ube ka nyini wala sa do bi sika bog guleya nuna chugomina wala sa sedaw jamana nyema ubisi kana o janaja kerola o weche no kera dobi boy ka dogo fo gelala nga anyara do ni nyanje Mali kono ya anga nga fere ni debeli jumen dige wala sa goleya munu me andala goleya mi ka dogo fo sanction konana goleya ndobi sika boala chugo jumena anga nga fere ni debeli jumen dige wala sa no ya ninga o buluda kadaka uladaina jemuka min to ko awdungodi anyo o kene sigi uladaina anya ye do ko ka fo ko lu fe sugaru klokele kemeni binani a sugaru klokele tuye kemeni mugaye ngam mugam varalaka do ya nguli ko sima abrokele ale ko kwale bita sa fando fe ko kemede tumaka ko ale obligera ka o butiki ye ko tuye kata butiki werela kata sanyi awa ale tara a san o butiki mina keme yera oni abora mina keme yera oni nyanje a jigina
ni kɛmɛ ye donc o b'a yira k'a fɔ maliden dɔw bɛ k'u profiter CEDEAO ka nin sanction in fɛ ni k'an ka fɛnw gɛlɛya n'o dun kɛra an na wuli ɲɛmaw kɔ n'o dun kɛra Ala ma n'an kisi maliden dayɛlɛma ka di kojugu ka d'a ka gɛlɛya maliden bɛ dege gɛlɛya la gɛlɛya an bɛ dege o la dɛ o tuma an kan ka fɛɛrɛ ni dɛbɛli jumɛn tigɛ faamaw kumalen kɔ kangari dalen kɔ faamaw kɛlen k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔw kɛ ka taa an kɛrɛfɛ jamana minnu ko k'a fɔ k'u tɛ datugu an ɲɛ Mauritanie Laginɛ Algérie k'u bɛna sira bɔ nin sira ninnu fɛ walasa min ye nɔgɔya ye o ka kɛ an ka jamana kɔnɔ faamaw ni opérateurs économiques ye ɲɔgɔn ye nka o bɛɛ kɔfɛ maliden dɔw bɛ ka gɛlɛya fara da kabi kelen dɛ an kan ka mun ni mun kɛ walasa nɔgɔya bɛ se ka na nin sanction in waati kɔnɔna na sanction yɛrɛ anw kana a si dɔn nɛgɛjuru sira maaw preselen don 20 28 43 55 Sirili Kofi dɔ bɛ ka da Kɔngɔ maaw kɔrɔtɔlen don an k'o tigi ta allo Ansu an b'a Ansu Kulibali an b'a i Tarawele Denbaya beri tɔɔrɔ t'u la an b'a Musa bisimila sanction in kɔnɔna na an kan ka dɔnse jumɛn de ta walasa nɔgɔya bɛ se ka na kɔrɔjɔ sabu de ka da don o la i b'a dɔn maliyɛn filɛ maliyɛn t'a den yɛrɛ de fɛ ayiwa kɔrɔjɔ i filɛ nin ye là où tu es maintenant là parce que nin bɛ jamana kanu de don mɔgɔ dusukun na awɔ e bɛ k'a fɔ an k'an ka kuma da kɛ e ka yɔrɔ ye awɔ tu sais que sɔrɔsikɛ bɛ taa tiri la yan fɛ min bɛ nɔrɔ la yan fɛ n'a bɛ ka an ka jamana kun mabɔ dɛ awɔ ani e ka baara bɛɛ lajɛlen kelen Allahu akbar parce que nin ye fana ka arme de y'i bolo awɔ nin ye ne ka arme de ye ta jamana jɔ n ka pistolet de ye nin ye o mais o de don awɔ donc o fana ka aw fana ka kan ni a ka radio kan ni aw ka radio filɛ manamanakan tɛ fɔ a la dɛ ayi manamanakan tɛ fɔ anw fɛ yan dɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bonya bɛɛ bɛ don ka i taa fɔ awɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ si ma don mɔgɔ si kasi la ayi donc dɔ y'a kɛ i y'a tigi tigɛ awɔ ka tila k'a lafaamuya wala bon donc n'o fɛn bɛ kɛ o ye ladamu de ye donc mɔgɔ kan ka aw encourager ni décoration dɔ ye awɔ aw n'a ko directeur wallahi parce que n'i y'a kɛ directeur de y'a accepté awɔ donc an n'a ko directeur kan ka décorer crise in kɔnɔna la wallahi k'a ye aw ye cɛsiri min kɛ baasi tɛ duruka wuli min kɛ pour que ka se ka jamana in bɔ fɛngɛ kɔnɔ degun kɔnɔ ɲɛmaw u tulo b'an na donc ɲɛmaw n'aw tulo b'a la awɔ ninnu de ye preuve fɔlɔfɔlɔw ye auditeurs ka kumakan don baasi tɛ ka M7 décorer M7 décoré ka radio émergence décorer radio même les deux directeurs awɔ plus l'animateur principal qui est Korojo Kulibali baasi tɛ k'a sɔrɔ i ma mɔgɔ défend ka médaille janga a gulo n kama na Korojo c'est-à-dire a bɛ denmisɛnnin tɔw fana permettre awɔ ka baro ko jaga baara ka di koyi baara ɲuman ka ɲi wallahi k'a sɔrɔ i ma taa kunkolo siɲɛ mɔgɔ kɔrɔ ka 20 di ma ou bien ka taa dɔ fɔ dɔw ma ko ka 50 di ma siga t'a la donc seul le travail paye wallahi donc an bɛɛ ka kan yɛrɛ awɔ donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen Korojo nin fɛngɛ in ne ye nin kuma fɔ a mɛnna parce que depuis don min na an taara fɛn na manifestation kɛra don min ni weleli kɛra don min awɔ o don bɛ u ye 200 yɛrɛ sukoro bɔrɔ kan 2000 ani 6000 ni 200 Allahu akbar a don ne y'a fɔ radio la c'est à dire problème min ye ni kogo de pɛrɛnna basa bɛ don dɛ nin ye tiɲɛ ye CEDEAO ka di CEDEAO an bɛ ka fɔ CEDEAO ka sanction ye ne tɛ k'o lajɛ koyi anw yɛrɛ de ye sanction yɛrɛ fɔlɔ a banna parce que il y a des commerçants nin de b'u arranger awɔ u ka nin kɛ olu bolo k'u bɛ se ka miliyari sɔrɔ nin na dɔw y'a jigin nka dɔw y'a yɛlɛn dɛ bon awɔ siman tun bɛ 1350 ani 50 de la sac kelen awɔ Marseille yɛrɛ a tun tɛ e yɛrɛ i y'a mɛn i b'a san i b'a ye de i y'a ye de awɔ i y'a mɛn i b'a fɔ nin ka ta da ka gɛlɛn a yera yɛrɛ ɲɛ la siga t'a la siman tun bɛ ka taa bɔ fo ba kɔfɛ ka na n'a ye Marseille yan anw bɛ baara dɔ la baara laban jɔra parce que siman tɛ sɔrɔ Allahu akbar donc Tchabi i m'a ye don o Sénégal frontière la awɔ Mali frontière mɔgɔw ni Sénégal taw bilara ɲɔgɔn na dɔ tenitigi dɔ nɔfɛ k'a bɛ taa sanni kɛ a bɛ segin ka na u y'u ban bitɔn fana y'u ka yɔrɔ datugu awɔ sogo nana feere u fɛ yen 1300 kilo 1000 ni joli 1300 mere Sénégal kɔnɔ mun fɛn na Kidira ka mun feere o la le sogo
Soko a kulo kelen wa? Sogo san Mali la wa? Awɔ. Allahu akbar. U ye mun kɛ? An ye information sɔrɔ ko Diboli. Diboli denmisɛnninw olu ye u jɔ o don a kɛra kunun yɛrɛ de. N bɛna ɲɛ de f'i ɲɛna o. A fɔ ɲɛna dɛ. Dɔgɔninw bɛ yen o. A fɔ ɲɛna. U y'o kɛ o kelen k'o kɛ waati min na. Donc ninnu fana y'u Mali fɛngɛw ko autorité ko. Awɔ. Minnu bɛ Diboli ye. Ko Kidarakaw mais c'est très bien. U ka grève min na sarali la u y'a bɛɛ kɛ k'a lasegin. Ayiwa. Donc o bɛ min na. U fana nana ye olu ka dumuni bɛ bɔ Mali la. Awɔ. Ils étaient obligés ka maintenant ka segin ka na u ka dɛmɛ ka sigi ka kuma. K'a fɔ ko an ka mɔgɔw ka se ka don ka taa sanni kɛ. Citerne ka se ka don ni carburant ye. Awɔ. Mais mobile tɛ ka taa minɛnw san ka don n'a ye. Awɔ. O de tɛ kɛ. N'an ka mɔgɔw ka frontière dayɛlɛ u nɔ la. Baasi tɛ. Ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn. Misiw taatɔ u y'o bali dɛ misiw kɛ. Oui parce que u ko. Autorité ninnu dun komi ninnu dun olu Sénégalais tun m'a faamu. Awɔ. Olu tun sinna k'a fɔ yɛrɛ ko frontière yɛrɛ datugu foyi de tɛ Sénégal. K'a datugu ŋɛɲɛ. Aw dun ka sogo bɛ bɔ anw fɛ aw ka fɛn caman bɛ yen o bɛ bɔ anw de fɛ yen Mali la. Awɔ. Donc ninnu fana ye pont fermé. A banna. Donc négociation kɛra kunun. D'accord. Mali ka don. Baasi tɛ. U ka taa sanni min kɛ min ka d'u ye. Donc e yɛrɛ bolo solution ye jumɛn ye walasa gwɛlɛya in an kana dɔn sanction in an kana dɔn an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ mun kɛ? Korojo Aïdara bɔra a y'o de intervention kɛ. Awɔ. Bani Tumaraw. Mais Korojo a tɛ foyi bɔ a la. A tɛ foyi bɔ a la? Ayi. Cogo di? C'est-à-dire Maliyɛn an dusukun jalen de don. Ayiwa. Tant que an ma magaya de foyi. O tuma an k'an dusukun magaya. An k'an dusu de magaya an k'a dɔn ko an b'a fɔ an da de la ko Mali de b'a bɛɛ sanfɛ. An dusukun na koyi. Baasi tɛ. F'a ka bila dusukun de la. Korojo maintenant na n b'a bila mɔgɔ. Voilà a bila fɔlɔ. Maa wɛrɛ ka don Musa an b'i fo i ni ce i ka weleli la Musa an b'a fo ka waleɲuman dɔn a b'an wele waati bɛɛ lajɛlen la o tuma ko an dusukun jalen don an t'an dusukun magaya an ka Mali bila an dusukun na ka hinɛ ɲɔgɔn na o de bɛ Maliba taa ɲɛ. Allo. Allo. Allo bonsoir mon père. Bonsoir ko bɛ cogo di? Alhamdulillah ne fa. E tun ye an bila dɔɔnin dɛ. Non ne fa m'aw bila ko n'a taga wolo. Baasi tɛ bisimila. Ko ni ma tɔgɔ la Ɲamakɔrɔ. Awɔ ko ni ma don kɔni. Mon père. Kabaw bɛ jumɛn kan fɔlɔ parce que n donna ka bɛn n'a ye sisan. An bɛ ka kuma fɛn min kan sanction in waati la gwɛlɛya de bɛ commerçant dɔw bɛ ka u ka dɛmɛfɛnw gwɛlɛya. C'est bon mon père. Ne kelen f'i ye. Ne kɔni b'a ka denmisɛnnin na hakilina. C'est an yɛrɛ de ye embargo ye. Ayiwa. Embargo b'an kan dɛ mais an yɛrɛ de ye embargo ye. Walahi a kɛlen ni sisan cɛ. Fɛn bɛ ni Ala cɛ sukaro bɔrɔ taara fɔ 6400. Allahu akbar. E yɛrɛ ni Ala cɛ i mana kuma cogo o cogo. Commerçant minnu bɛ ka na n'o ye olu b'a fɔ ko non. Ko embargo b'u kan ko frontière datugulen don. Embargo daminɛna don jumɛn? Bilahi ne fa an yɛrɛ dama an ka hinɛ ɲɔgɔn na sa. Ayiwa. An yɛrɛ de bɛ ka ɲɔgɔn kungo gɛlɛya. CEDEAO ta ye tiɲɛ ye dɛ. CEDEAO b'an kan o ye tiɲɛ mais an yɛrɛ dama fo an ka hinɛ ɲɔgɔn na de. En tant que o de sɔn ne k'i ma i ka jamana tɛmɛ n ko hinɛ t'an dusukun na. Hinɛ banna Maliyɛnw ka hakɛ to hinɛ banna an dusukun na pewu. Allahu akbar. Ne fa hinɛ de tɛ yen n'o bɔra yen dɔrɔn an yɛrɛ dama an tɛ hinɛ ɲɔgɔn na bilen quoi. Mun b'a to o hinɛ bɛ se ka segin ka na tuguni an bɛ mun kɛ? Mon père ne bɛ min f'i ye. An ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ka hakɛ hakilina kelen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o dɔrɔn de ye Mali solution ye. Baasi tɛ n y'a faamu. Yani an k'a fɔ CEDEAO ka na dɛmɛ o an ka k'an yɛrɛ ye ba ye. Baasi tɛ. I yɛrɛ bɛ hakɛ to dugu kuturu ci de yan nɔ CEDEAO sera ka mun ko la. Ayiwa. An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna sa dabiri a tɛ jamana jɔ. An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an ka k'an yɛrɛ ye ba ye ne fa. N'an hinɛna ɲɔgɔn na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ne fa e kungo bɛ nɔgɔya ne kungo bɛ nɔgɔya. Baasi tɛ. Mais en tant que an bɛ yan fɛ farakɔ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn cɛ fo ka diɲɛ kɛ an bɔ man di nɔgɔ la tan. Baasi tɛ. Ala ka sini fara an si kan. Ami i Tarawele i Togola Kɔnima Togola Ɲamakɔrɔ an bɛ foli di a fana ma. Sirili Kofi dɔ bɛ an nɔfɛ Kokura an b'o tigi ta. Allo. Allo salamualeykum Kɔrɔjo. Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Salam Tarawele toujours lafiya beaucoup. Awɔ. Salam kuma b'i bolo. Kuma na tan Kɔnima Togola n b'a fo. Awɔ. I yɛrɛ fo. A diyara n ye. Ka Ɲangi fo i kɛrɛfɛ. Ɲangi b'a mɛn. Kɔrɔjo. Ne bolo ne tun ye kuma fɛ ɲɛna dɔgɔkun tɛmɛnen. Awɔ. Ne k'e ma ko n'an ka commerçant ma sabali. Awɔ. Sanction man kan an tɛ k'a degun dɔn dɛ. Ayiwa. Nka olu de bɛna kɛ sababu ye n'an m'a san bi. Ne ye nin kuma fɔ dɛ. I y'a fɔ. Wa n y'a fɔ n ka gouvernement bɛ kuma caman fɔ. Awɔ. A ŋaniya b'u la k'a kɛ. A initiative b'u la k'a kɛ. Awɔ.
mais il va sur TV tout va barala ba site TV tout va barala et moué olu kan ka munun bila jigi tu wono na so we prix munun fixé réellement ko fere be ka ko la o ka ta la jana so abe ka kete ntogo la ba site i ba so do se ka kete ntogo la are kuma pol do soro ku be ka numéro vert munun do bla o numéro vert nu ni do wele won bitigi ga ni fere go duwa ke olu fana be kila na no o bitigi be ne wo sa nga o be doni no la do ya puma fo wuladaina anga émission konnana voilà bon donc on va lajɛ sisan nɔ on va lajɛ on va mesure dɔ ta nin ko in na quoi d'accord pour que a ko kana taa yɔrɔ jan quoi baasi tɛ voilà ala ka ɲɛ ka d'a ma ami ka fini fara ci la ami Sirili Kofi n'a fɔra ko numéro vert ko ka o wele ko ni ye jagokɛla dɔ ye ko a bɛ ka jago ka dɔ fara fɛnw sɔngɔ kan ka dɔ fara fɛnw prix kan k'i ka weleli kɛ numéro vert la n'a fɔra k'e b'o numéro vert fana wele olu bɛna tuguni kana ɲuruku fana kɛ anw m'a fɔ dɛ auditeurs de y'a fɔ dɔ y'a fɔ wulada in na émission kɔnɔ bi su na tuguni dɔ y'a fɔ tuguni n'i ye maaw da nɔrɔtɔ ye ko o ko la n'i y'o sɛgɛsɛgɛ hali ni a bɛɛ t'a kɛ i b'a sɔrɔ dɔ b'a kɛ allo maa tɛ fɔlɔ o tuma nɛgɛjuru sira ye 20 28 43 55 ye 20 28 43 55 Mali in y'an bɛɛ lajɛlen de ta ye wa Mali ni a ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ lajɛlen de ye ala ma nan kisira Mali ni a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an bɛɛ lajɛlen de ye ala kana tiɲɛ wa a tɛ se ka ɲɛ fo an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fo an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fo an ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo de minɛ n'o kɛra Mali bɛ taa ɲɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na a fɔra ko Mali ko 95% musulman n'i ye Maliden ta 100 sarada o 100 sarada 95 k'o ye silamɛ ye n'o ye tiɲɛ munna an di hinɛ ɲɔgɔn na de sunkalo yɛrɛ waati misaliya yɛrɛ la sunkalo waati o ye gɛlɛya waati de ye Mali la mun b'o kɛ nin sanction waati kan ka kɛ hinɛ ɲɔgɔn na waati de ye a man ka kɛ gɛlɛya waati ye a kan ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ waati de ye bozokɛ y'an wele o don su ni émission kelen kɔnɔ yan ko jɛgɛ ale b'a ɲini bozow bɛɛ fɛ u ka nɔgɔya kɛ ka dɔ bɔ jɛgɛ sɔgɔn na jɛgɛ minnu bɛ bɔ Mali la yan manɔgɔ bɛ bɔ an fɛ yan o tɛ bɔ yɔrɔ si awɔ manɔgɔ bɛ bɔ yan wa jɛgɛ suguya caman bɛ yen o bɛ bɔ Mali la yan o tumana ko jɛgɛw minnu bɛ bɔ Mali la yan an k'a lajɛ ka nɔgɔya kɛ o sira fɛ ale yɛrɛ bozokɛ in a y'a tɔgɔ fɔ k'a jamu fɔ nka a tɔgɔ bɔra an kɔnɔ a jamu bɔra an kɔnɔ ko ale bi jɛgɛ fɛn o fɛn tun bɛ feere ale fɛ 200 ale bɛ ka hinɛ maaw na bi k'o feere 100 ni bɛɛ y'a kɛ ten maaw tɛ lafiya wa ni bɛɛ y'a kɛ ten i bɛ baraji sɔrɔ maaw bɛ lafiya nin waati in ye nɔgɔya waati de ye hali bi nɛgɛjuru sira bɛ maaw bolo 20 28 43 55 20 28 43 55 aw hakilinata jɛmukan don M7 télévision sanfɛ ani radio émergence sanfɛ nɛgɛjuru sira bɛ to aw bolo 20 28 43 55 émission ye minute 30 dɔrɔn de ye o tuma na balimakɛ balimamuso n'i b'a fɛ k'i da don baro la i b'a teliya ka weleli kɛ n'o tɛ émission in mɛnko tɛ minute 30 dɔrɔn de don wa an bɛ ka lamɛn Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ Kayi fɔ Tawudeni bɛɛ bɛ k'an lajɛ nin waati in na bɛɛ bɛ k'an lamɛn nin waati in na ka kuma di aw ma malidenw an k'an nabɔ bara kɔnɔ ka kuma waati a sen bɛ allo an su aba voilà y'o de fɔ parce que f'an ka ɲɔgɔn hinɛ de minɛ an ka gɛlɛya in bila awɔ kɔrɔse i bɛ commerçant caman ye bitigi falen don awɔ san 1 san 2 i b'a sɔrɔ a bɛ tagama la sen na ayiwa foyi tɛ gɛlɛya kɔ kari i bɛ gɛlɛya jugu ta ka sɔrɔ min ma se yɔrɔ min awɔ jamana i ko an bɛɛ ko an ka hinɛ Asimi an bɛɛ b'i kɔ awɔ an bɛɛ bɛ hinɛ ɲɔgɔn na a kana kɛ da ye ten dɛ mais a kana kɛ da ye awɔ an ka kɛ wale Mali ko ka bɔ da la k'a bila dusukun na Asimi y'a kɛ da ye Asimi y'a kɛ nin preuve de ye awɔ mais pourquoi anw fana minnu y'a jira ko anw minnu b'a kɔ anw fana ta kɛ preuve ye ka jira Asimi fana la ayiwa donc Korojo an bɛ yɔrɔ min kɔni dɔrɔn an ka Aladeli Ayidara ye min kɔni fɔ awɔ komi a caman ye selibaga de donc caman de bɛ misiri kɔnɔ ni parce que ni seli fana sera dɔrɔn bɛɛ bɛ datugu an bɛ boli ka taa seli yɔrɔ la awɔ sugu kɔnɔna in na i t'a dɔn ko seli wagati c'est très important fo a nafa ka bon dɛ i sɔrɔ yen o ye tiɲɛ ye ni juma y'i sɔrɔ bɛɛ bɛ bitigiw datugu k'u bɛ taa awɔ bon e bitigi datugu k'e bɛ taa Ala ko fɔ awɔ Korojo e tɛ ɲuman kɛ Ala ko da tɛ misiri kɔnɔna ye dɛ an bɛ kuma de tɛ wa awɔ e tɛ ka misiri datugu k'e boli ka taa seli yan mais
ala ye min fɔ kira ye min fɔ tɛ ka so o ma baasi tɛ donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen de fɛ gɛlɛya kuma tɛ nin ye gɛlɛya kuma tɛ nin ye de an ka ɲɔgɔn minɛ a yira diɲɛ seleke naani na maliyɛnw anw de kelen de ye wa u tɛ ka dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ wa u tɛ ka n'an ka président fana fara baasi tɛ mais o kun ta sisan n'anw m'an jilaja ala ka ɲɛ ka d'an ma ami ami merci beaucoup Sirili Kofi maaw bɔra juma tɛmɛnen ka u ka ŋaniya yiraw kɛ k'u ka nisɔngoyaw jira jɛmaya ye diɲɛ bɛɛ ye anw ye ko malidenw tiɲɛ yɛrɛ la ko an b'a fɛ gɛlɛya ka bɔ an kan allo waaleykum salaam allo allo an su an ba Sisoko aba sombenya tela kamda de o ye tiɲɛ ye ni seda o koyi faamaw k'a lajɛ mɔgɔ bɛ sabari ka tile kɔnɔ wallahi ala bɛ jiri de la ni ko k'an bɛ jiri jawabɔ a ma nɔgɔ dɛ ayiwa ka sabari aw ni gɛlɛya in tɛ ban dɛ sidaw nana sɔrɔ an bɛ ɲaga in kɔnɔ Allah kibaru u ko musa min ma ye musa tile male da gɛlɛya de bi duuru wa awɔ bɛɛ b'o kalama Sigiringa kami jom bado malile ya mbili. Sigiringa. Audo tumego sigiringa. Audo dobleu. Wado sigile menyo ka sigile me dogo jola uni ngala. Pani wa. Pani sigiringa. On mado pani dila. Ni asuma de meta abe 1 kilo ta. O pani bi yebleni. Sigiringa. Beto do na msoroba. Ay musa mi fenne de wallahi namma sabaranga do kuma eresa o kuma ina ando do to ko ni ko no de basite te sama minu be ba so lati ni be bare da ma foto bare la de nda nu mi tuo ko na kam ko sama ina da dinga di sente stora ko afo ko ta basite da ta foto Iniche aba ami aka emission kanya kwa radio so kanya basite ne ba ko la ko no abo Sisoko aba 20 28 43 55 muga ni seki binani saba biduru ani duru jamuka to ko aw haklinata ka kuma di malidenw mo ka kuma jamana tabulu ka bonya ni karama konna no dogayalma tala neni tala ngani haklina ye ninye ni anya keta adobe dola malibi sranymata nanya keta adobe dola minyi malidenw ye ami lafia kenani abidabo ode kama opmana fe bitabe fe minka ode sanction min taraka mali segere sedao jakulu fe anga munke amali denw yere an yera domo ni nyuance walasa lafia kana walasa nogoya ka ke parce que anya ye nin clip flyina commerçant do de kemme kanti sa sogo de da u ka fe nununga awo nti sa sogo kon allo ansu amba kangole ka bomini ingole ka bago digoro ni bismillah pma bibulu saha CEDEAO ambargo taun ka CEDEAO bulu CEDEAO ko ku ambargo daun ko an ga jamana ko ka da kofe an to ko fe mo CEDEAO bulu koy CEDEAO créé en des faits awo ça traoré ça okera CEDEAO le Mali est l'un des membres fondateurs Dieu merci awo na bo yoro la an bɛ mun fɔ an ka denw ye u ka dusu ta baasi tɛ u ye dusu ta baara kama o de b'anw mɔnɛbɔ siga t'a la n'o tɛ i bɛ ka banni fɛn nin y'an bɛɛ kunko ye awɔ ni abali ko ye tiɲɛ u ka avion man kan ka jigin k'u bɛna suko la u laban bɛ sɔn ka dɔɔnin bɔ a la koyi ka sanfɛla bɔ a la kɔni ka sanfɛla bɔ a la u kana nɛgɛso la kɛ ayiwa n'u nana nɛgɛso la donda bɛ sɔrɔ o rɔ n'an fɛ an ka jamana ci tɛ an ka jamana ye dɛ bɛnbaka don an ni ɲɔgɔn cɛ baasi tɛ a y'a fɔ denmisɛnninw ka tobili dɔ u ka baara kɛ denmisɛnninw ka baara kɛ n'an ye baara kɛ bamanan b'an ka ɲɛmɔgɔw la dɛ d'accord jagokɛlaw i bɛ mun fɔ u ɲɛna jagokɛla dɔw bɛ kɛ u ka fɛnw da gɛlɛya dɛ kabi kelen olu tɛ silamɛw ye o ayiwa silamɛw tɛ ayiwa i ye kuma ban fɔlɔ mɛtiri fɔra ni ye silamɛw o kan fila ye o kama an bɛ kuma an ka kɔtɛ uniforme fɛ an b'u kɔ an b'u kɔsɔn u ka jɔ u jɔyɔrɔ la baasi tɛ
kake minali ni mburo ka ba dama indila kake minali o ba sadi kake minali dron voilà ba c'était ima men impression ni i corrigera o ele so ba c'était ça va munado sakotige yalay ami fo 20 28 43 55 anganga tabolo jume unta sida ka sanction kono wala sa mali de ka lafiya an yara da mun nyanje anganga munike opmana pma be awbulo do be dala ni watina amotikita allo Anshu ne fa amba anshu ajara traore lo gabo bako jikan ajara itraore si amba mina dingam sorabama adama allo Anshu ne bal make amba anshu somogo trostula bon seda mogo olu nana ku bina an dɛmɛ awo bon mɔgɔ an ka mɔgɔ fagara olu ɲɛna olu ma fɛn fo o la awo k'a ka tila k'an don an segonna da fɛ k'an ka so ma ne ni ma sɔn baasi tɛ ne ni ma sɔn ne ni ma sɔn walayi dimi kisɛ bilen dan de don ayiwa ne ni ma sɔn dɛ baasi tɛ nin waati in na gwɛlɛya bɛ ka kɛ sanction kɔnɔna na o yɛrɛ o solution ye jumɛn ye o fɛɛrɛ ye jumɛn ye an bɛ da ta de kɛ n'a bɛnn'a kan awɔ a bɛ sɔrɔ a ɲɛ bɛ sɔrɔ o commerçant minnu bɛ ka u ka fɛnw ko u prix gwɛlɛya e bɛ mun f'u ɲɛna an b'a fɛ k'u k'a kɛ ala kama k'a kɛ kira kama an yɛrɛ dama an kana ɲɔgɔn kɔ labila baasi tɛ i ni ce an ba i ni ce 20 28 43 55 M7 télévision radio émergence en synchronisé de ɲɔgɔn ka kuma di malidenw ma a bɛ kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 dɔ b'an kɔ allo allo Ansu tɔɔrɔ sutura i b'i kumakan kɔrɔta dɔɔni an ba i b'an wele ka bɔ mini ne bɛ ka wele ka bɔ Cɛbani Cɛbani i bɛ dɔɔni fara i kumakan kan ka galabunin don a la ayiwa baasi la ɲaama i tɔgɔ ye di n tɔgɔ Musa bisimila kuma b'i bolo bon hakilina min minɛ na b'a dɔn jamana mana kɛ cogo o cogo a ka di dɔ ye a ka dilan awɔ dɔw yɛrɛ sago t'a dilan ni ayiwa parce que anw yɛrɛ fɛ yan sukaro kilo aw fɛ yen 140 140 140 sukaro kilo a Allah tilan tɛ 70 ye Cɛbani yan k'a sɔrɔ sanction in bɛ daminɛ joli tun don aw fɛ yen sɔnna ka daminɛ o tun b'a di 60 60 tun b'a di 55 o ye kilo kelen 120 ye voilà kilo kelen 120 mais 20 ne farala kan Allahu akbar bon sukaro yɛrɛ fana k'i tɛ k'i bɔ yen siman i b'a sɔrɔ siman tɔni kelen bi fɔlɔ 19 ani 500 de tun don a taalen de tun ye 20 dɔw yɛrɛ tun b'a di 19 mais bi siman tɔni taara jɔ fo 27 26 Allahu akbar embargo daminɛna don jumɛn ni fɛn min ye kalo kelen kalo fila sɔrɔ a bɛ se k'a fɔ k'aw mɛnna na dɔ gɛlɛya a bɛ gɛlɛya dɔ fara fɛnw kan awɔ mais fɛn min yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ ni aw taara ni prix bɛɛ fara a kan kunɲɔgɔn kelen n'an kɔni kalo sɔrɔ nin na so kalo fila sɔrɔ nin na a laban so tɛ jɔ bilen dɛ solution ye jumɛn ye walasa nin gɛlɛyaba ka dabila i b'a dɔn solution min bɛ yen ne yɛrɛ hakilina ye min ye maliyɛnw an yɛrɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ i mana mɛn ko man di karisa ye i yɛrɛ ka diya i yɛrɛ ye fɔlɔ baasi tɛ an yɛrɛ dama an ka hinɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ sɔrɔ ka hinɛ an na mais anw yɛrɛ hinɛ t'anw yɛrɛ la fɔlɔ n'anw ma hinɛ ɲɔgɔn na dɔw de bɛna bɔ k'a bɛna hinɛ anw na tuguni a ka gɛlɛn an yɛrɛ dama de kan k'an ɲɛ yɛlɛ an k'a lajɛ sa mɔgɔ si tɛna se ka jamana in dilan an yɛrɛ kɔ siga t'a la n'aw ko k'aw mago bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ɲuman na ni ɲɛmɔgɔ ɲuman sɔrɔla a fana ka kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye siga t'a la donc diɲɛlatigɛ y'o dɔrɔn de ye baasi tɛ ni k'i mago bɛ fɛn dɔ ɲuman na n'o ɲuman dir'i ma fana ka jija fana ka kɛ ɲuman ye mɔgɔ kelen tɛ faso jɔ ɲɛmɔgɔ dɔrɔn t'a jɔ siga t'a la olu b'u se k'a la anw fana b'a tɔ dafa u bolo baasi tɛ
Ami fo. Aba. Ami fo ki iwalimando. Abana. Basite ko bita bana hakatu ko nyini awfe amunu me wulela ko niye bita bane ye ikado ka fo ami nyon soro shini ni wati kelina 20h10 20h40 ami nyon soro ni kene ko nanaya me man labana ami mi fo mali dewnye ko goleya mai goleya tato mai asegndo mai ni kon ye dine mai ikanga goleya dabla oho hali ni te dine mai dine nana sɔrɔ hinɛ ɲɔgɔnna bɛ anw fɛ yan dine nana sɔrɔ koto ɲɔgɔntala bɛ anw fɛ yan dine nana sɔrɔ mantɔɲɔ tɛ anw fɛ yan dine nana nin bɛɛ sɔrɔ yan dine nana nin bɛɛ sɔrɔ anw fɛ yan an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ koto ɲɔgɔn dala an bɛ nɔgɔya kɛ ɲɔgɔn ye an bɛ ko sɔn nɔgɔya ɲɔgɔn bolo dine nana nin bɛɛ sɔrɔ yan nka o bɛɛ la ni waati dɔw mana se sunkalo yɛrɛ lajɛ ni sunkalo nana se ni Mali la ya fɛn o fɛn bɛ ni 110 don u bɛ 10 fara a kan ça c'est pas bon i ye diinɛmaa ye sunkalo ye i ka dɔn ka fɔ ala ɲini kalo ye baraji ɲini o kalo don n'a fɔra ko kalo ka kɛ gɛlɛya kalo ye nin sanction in waati nin ye baraji ɲini waati de ye nin sanction in waati nin ye hinɛ ɲɔgɔnna waati de ye mais n'a fɔra ko ka kɛ gɛlɛya waati ye malidenw a y'a jigin k'a lajɛ dɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na n'a ma hinɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn maaw tɛ hinɛ an na o tuma an bɛ bi ta bila yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sini 20h10 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ baro sen wɛrɛ ta min ni nin tɛ kelen ye aw ni ce an weleli la aw ni ce an lamɛnni na aw ni ce an filɛli la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan M7 télévision radio émergence a k'an bɛn sini 20h10 inchallah. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. Ce Mali, glorieux de son histoire et de sa culture multiséculaire, ce Mali, aux épopées chantées, narrées depuis des générations, ne peut